aw ka dɔn kibaru bakurubaw olu de filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ lakana yɛrɛ hukumu olu kɔnɔna na min ye polisilakaw ye olu nafa ye jumɛn sigida la a k'a dɔn k'a fɔ kunnafonidili kɛra o kan an fɛ bamakɔ yan nɔ sigida galen na min ye 12e maaw olu fɛ o tɛmɛnen o kɔfɛ min ye mawuludu san 2018 o baaraw n'u donna an fɛ fasoba mali ale kɔnɔna na nin bakurubaw ye sɔɔni walawalali bɛna kɛ min b'a to a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ nin na an balima M7 jabarani filɛbaw foli ani tanuni an bɛ o di aw ma an b'a fɔ ka aw dan se dɔn kibaru fɛrɛ ale kan i n'a fɔ bakurubaw la an tun ye aw tulo la sɔmi ni a ye k'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan nɔ an fɛ bamakɔ nɔ sigida gale o la k'a dɔn k'a fɔ lakanaso min bɛ yen n'o ye polisilakaw ye n'o ye 12e maaw ye olu kɔni ye kunnafonidilaw olu wele ka baro kɛ ni u ye kun min na min b'a to u yɛrɛ ka baara u bɛ se ka kɛ min ye sabatifɛn ye commune 1 ale kɔnɔna na cogoya min na polisilakaw nafa jumɛn yɛrɛ bɛ u la sigida ale kɔnɔna na ani marakafo kɔnɔna na min ye kuma kɛra nin bɛɛ lajɛlen kan an ka kunnafoni ɲinina minnu tun bɛ yen nɔ o ye Umar Ba Tarawele fo ka taa se Madu Jalo ma o ye min sɔrɔ an ka jɛ an ko ma filɛ kunu alamisa ka bɛn ni novembre kalo tile 8 san 2018 lajɛ belebele kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la 12e arrondissement la Bulukasobugu la lajɛ min ni o tun bɛ tali kɛ fɛn min ye polisijɛkulu ye min ni a bɛ wele ko comité syndical du 2e arrondissement ye ni lajɛ ko fɔlen ale tun bɛ tali kɛ fɛn min ye ka gɛrɛ ɲɔgɔn na kɛ sigida mɔgɔw olu ni an ka lakana tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye a ta ka lajɛ i b'a ye k'a fɔ dugukɔnɔmɔgɔw ye olu jɔyɔrɔ belebele lakana ale sabatili la a yirala k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ yen kunnafoniyaw olu bɛ se ka o di fɛn min ye finitigilamɔgɔw ye walasa u ka baara bɛ nɔgɔya cogoya min na ani wulikajɔ o bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na fɛn min ye denmisɛnnakaw fo ka taa se musow ni cɛw ma ninnu bɛɛ lajɛlen ka nɔrɔbila tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ u ye ɲɛfɔliw kɛ ani ka bilasiraliw kɛ fo ka taa se polisi ɲɛmɔgɔba ma a kɛnɛ kɔnɔ an ɲininkali tɛ n ko mɔgɔ damadɔ la hakili jagabɔ kɛ ka nin lajɛ in organiser pour que an bɛ se ka population dugutigi dugudenw jeunes musokuntigi ni fɛnw a bɛɛ wele tribunal société fɛn bɛɛ bɛ yan bi société civile mɔgɔ bɛɛ bɛ yan bi an ka sigi an ka kuma an ka hakili jagabɔ kɛ parce que insécurité bonyalen don commune kɔnɔ bi hali 19h n'i ka moto ta ka bɔ bi u bɛ agressé k'i ka moto minɛ la marifa bɛ denmisɛnnin bɛɛ bolo bi o denmisɛnninw an bɛ se k'olu sɔrɔ cogo di k'an bolo da olu kan fo an ni population de ka jɛ an ka population wele population ka an ka baara ɲɛfɔ population ye an ka baara ye nin an ka baara tɛ yan pour que ka population réprimer an ka baara tɛ an tɛ population jugu ye ni population y'an dɛmɛ an bɛ se ka nin mɔgɔ jugu ninnu minɛ ka b'u cɛman il faut pas que population fana ka bila kunna k'a fɔ n dɔgɔnin ye karisa ye ou bien n den ye karisa ye kojugukɛla don ni y'a dénoncer a bɛ n'a fɔ n ye n ka du ci non o tɛ o n'i y'a ye tubabula bi u ka insécurité ka dɔgɔ n'an ta ye y a pas de risque zéro en matière de sécurité mais n'i y'olu ta ka jugu dɔgɔ n'an ta ye bi c'est parce que olu ka population ye faamuyali kɛ a mɛnna k'a fɔ n'i ye mɔgɔ min ye kojugu la hali ni balima de don i b'a dénoncer de c'est pourquoi numéro vert bɛ yen a kama i mana numéro wele hali ni crédit t'i kun n'i ye weleli kɛ dɔrɔn polisi ou bien gendarmerie ou bien garde ou bien protection civile u b'a ta u bɛ ladɔnniya i kan ka yɔrɔ min wele u b'olu don o fɛnw don i kɔrɔ donc il est temps que population ka a bila kunna k'a fɔ n'olu tɛ an tɛ se ka résultat kɛ n'olu tɛ an tɛ se ka bandi ninnu minɛ et pourtant bɛɛ b'i plaigner tile tɛ bɔ yan ka bin ni dɔ mana déclaration kɛ k'a fɔ n ka moto minɛ la ou bien n ka fɛn dɔ minɛ la donc maintenant pour que an ka se k'o ko bali k'o dabila an ka commune kɔnɔ ko population ka da anw na fɔlɔ population ka jɛ ka baara kɛ ni anw ye population mana renseignement fɛn fɛn k'a fɔ ko nin ye nin tɛ koba ye non a ɲɛfɔ anw ye n'an y'a traité peut-être an bolo bɛ se ka taa da ko wɛrɛ ka min to bɛɛ ye polisiw bɔra aw la polisiw bɛ se aw dɛmɛ ni aw ye fɛn o fɛn kɛ aw b'a kɛ ka polisiw décourager dites-vous que n'aw y'a kɛ ka polisiw décourager a répercussion a b'i ye aw la puisque olu bɛ yan aw de kama ni aw ma se ka u faamu u fana ma se ka aw faamu donc a tɛ se ka ɲɛ donc forcément il faut que ce climat de confiance là cogoya mun bɛ kɛ pour que o ka se ka installer o situation ka installer o kɔrɔfɔ ninnu tɛmɛnen kɔfɛ n'i ye nin lajɛ kofɔlen ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ nin ye ale ta kofɔlɔ ye u y'a yira k'a fɔ u ka haminaw de hakilila fɔlɔfɔlɔ bɛ se ka kɛ ani bilasiraliw bɛ se ka kɛ cogoya min na binganni kɛwale cɛjuguw ye dankari bɛ se ka kɛ olu la cogoya min na an ka jamana kɔnɔ walasa adamadenw ani u bololafɛnw olu bɛ se ka lakanda cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye commune 1 kɔnɔna ye fo ka taa se mali bɛɛ lajɛlen ma an bɛ dugawu dun kɛ halisa ala ka lakanda o sabati an ka jamana kɔnɔ ni o ye ba maliba ye n'an tora dɔn kibaru ale kɔnɔna na a k'a dɔn k'a fɔ min ye banaba ani a lamini a k'a dɔn min ye an bɛ se k'a fɔ diinɛ marifatigiw ye olu kɔni kun taa bɛ min ye kalanso kɛrɛnkɛrɛnnen nanzara kalan yɛrɛ bɛ boloda yɔrɔ min na ko o caman ko o datugu n'i y'o ta k'o lajɛ a kɛra gɛlɛya ye min ye an bɛ se k'a fɔ denmansaw olu ma o hukumu kɔnɔna na min ye jamana ɲɛmaaw ye u ma sigi k'u bolo da u sen kan olu kɔni ye wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ finitigiw k'u bɔ k'u cari n'o y'an ka wolomasiri tabaw ye k'u bɔ k'u cari min ye banaba ani a lamini ani tuba kura ni tuba kuraw bɛɛ lajɛlen la min b'a to buna adamadenw ni bolofɛnw bɛ se ka lakana cogoya min na min b'a to aw ka se ka faamuyaliba sɔrɔ nin na an ka jɛ an ka nin kunnafoni ninnu ma filɛ
Abini kibaruyaw bɔra ka bi k'a ye k'a fɔ maa walejugu tigilamaw kɔni taara garaw kɛ kalanso dɔw la min kɛra sababu ye ka kalanso caaman datugu Bananba ale mara kɔnɔna la. Jamana faamaw minnu ka baara ɲɛsinen don lakana sabatigo ɲuman ma olu ye wulikajɔ belebeleba boloda ni ka laraweli kɛ ka ɲɛsin Bananba mara ale kɔnɔna ma. Fɛn bɛ tali kɛ finitigila ka kɛmɛ caaman olu kɔni sɔnsɔnne mugu ni kisɛ ani k'a dɔn marifaw la olu bilala yɔrɔ kofɔta ninnu na waasa ka laraweliw boloda kalanso datugulen ninnu na. U ka wulikajɔw la kibaruya dila dɔw y'a jira k'a fɔ ni sɔrɔdasilakaw kɔni ye kalangofɔ datugulen ninnu u taara bɛɛ lajɛrɛlen yɔrɔ ninnu lakana cogo ɲuman na nka ko bɛɛ n'a ta min ye lakɔli karamɔgɔw ni kalandenw olu kɔni ma segin kana kalan daminɛ sabula u bɛɛ lajɛrɛlen siran bɛ i k'a dɔn bamanciw olu kana segin kana garaw kɛ u la kokura. Wulikajɔ min kɛlen filɛ nin ye n'u kɛlen don k'a tɔgɔ da i k'a dɔn wulikajɔ belebeleba la ka ɲɛsin bamanciya wale ale kɛlɛli kɔni ma k'a kɛra sababu ye ka se ka siganama walejugu jatigɛ wale tigilama caman ka tɛgɛ da olu kɔni kan wa sɔrɔdasilaka maa caman min kɔni bɛ yen u y'a jira k'a fɔ minɛnw marifaw olu n'a ɲɔgɔnna caman ko kɔni b'u bolo dugumana na ka lakana sɛbɛkɔrɔ sabati. Kibaruya dila dɔw y'a jira k'a fɔ cɛba min yɛrɛ bɛ yen n'o y'an ka sɔrɔdasiya ɲɛmɔgɔba ye General Bemba Musa Keita ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ɲɛmaya kɛlɛbolo bɛ ale de ka danganiya kɔnɔ Bananba mara kɔnɔ nin waati in na. Maa minnu bɛ yen n'olu ye kibaruya dila dɔw ye Bananba yɛrɛ kɔnɔ olu y'a jira k'a fɔ kalanso minnu bɛ nin ye n'a dɔw kɔni datugula k'u kɔni bɛɛ lajɛrɛlen kɔni lakanabaw taara munumunu salo kɛ k'a bɛɛ lajɛlen lasago ko ɲuman kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna dugu minnu bɛ yen n'o ye Tubakura Tubakoro Nkunadu ani Balaba olu kɔnɔna la. O seereya kɛbaw y'a jira fana k'a fɔ awa yɔrɔ wɛrɛw bɛ yen min y'an ka sɔrɔdasiw ka kɛlɛ ni fɛɛrɛ bonyali sababu la k'u ye garaw kɔni kɛ bamanci dɔw kɔni na ka sababu kɛ fɛɛrɛ jɔnjɔn tigɛliw ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ waasa ka se ka badabada hakili sigi ale coko nin yɔrɔ kofɔta in na. An ka minisiriso min ɲɛsinnen don lakanako ma ale fana ye hakilina ta ni ka lakanabaw kɔni coko yɔrɔ caman na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Worodugu yanfan fɛ dugu minnu bɛ yen n'o ye Tubakɔrɔ Dandugu ale ni Balala ye. Hakilina jiginna k'aw ladɔnniya k'a fɔ bamanciya wale min kɛra n'a kɛra sababu ye ka kalanso ninnu datugu a maa dɔw y'u yɛrɛ kofɔ k'a fɔ olu kɔni Amadu Kunfa a ka talibidenw ye Masinakaw fɛ yen. Donkibaru ka mina sanne min ye mawludu kɔni a ka dɔn min ye alisilamɛw ye olu bɛ ale ɲɛnamaya san o san o hukumu kɔnɔna na min ye sufiw ye u ye u ka baara u ye u nu don an fɛ yan nɔ ntolanci yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni a cogoya dalen don min ye Modibo Keyita ale la Minɛkurakaw olu fɛ yen nɔ kɛnɛ kan yen nɔ maaba caman tun bɛ yen nɔ fo ka taa se min ye an bɛ se ka fɔ sufiw yɛrɛ u ka ɲɛmaaba o ma an ka kunnafoni ɲininaw olu tun bɛ yen nɔ Mariam Jalo fo ka taa se Salif Magira kama u ye min sɔrɔ an ka jɛ an k'o lajɛ. Ko dugubila ka wusa ni ladawuli ye sufiw olu wulila deliko la kokura san o san u bɛ lajɛ belebele kɛ an ka jamana kɔnɔ walasa Alakira Mamadu o bangeni nisɔndiya k'o ɲɛnamaya an ka jamana kɔnɔ mun bɛ kɛ dɔgɔkun kelen ale kɔnɔna na. O lansuma belebele baaraw dayɛlɛnna kunun juma ka bɛn ni mawuludu kalo juma fɔlɔ yɛrɛ min senfɛ jamana maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kan fo ka taa se diinɛmɔgɔ caman ma. Sufiw bɔra Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ fo ka taa se sous-région ma kana bɛn ni lansuma belebele ye. A kɛnɛ kan an ka commune maire n'o ye Mamadu B Keita ale tun bɛ yen nɔ fo ka taa se jɛnselikɛnɛni tɔnba bolofara min ka baara ɲɛsinnen bɛ bɛn o jidili ma an ka jamana kɔnɔ ka secrétaire général. O tɛmɛnen kɔfɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ caman tun bɛ yen min bɛ tali kɛ an ka zikiridala kɔrɔbaw la. Nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra bonya ani karama kɔnɔ. Elhaji Sek Sufi Bilali Jalo ale yɛrɛ ye dakurunya fila di an ma. Ni silamɛya ye cɛsiri de ye nisɔndiya diinɛ fana de don donc o kuma na an y'a jira bɛɛ lajɛlen na Alakira bangena bɛɛ de a kɛra hinɛ de wa bɛɛ bɛ a sɔrɔ fo n'an dɛsɛra an b'o hinɛ se bɛɛ lajɛlen ma k'a jira k'a fɔ Alakira bangena dugukolo kan a kɛra nin kalo in de la. A ka kɔrɔfɔ ninnu kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ɲina babu bɛ tali kɛ fɛn min kan o de ye denmisɛnninw olu jɔyɔrɔ diinɛ ko la. O kumana an bɛ bɛn denmisɛnninw u k'a dɔn k'olu de sini ɲɛsigiw ye o kumana k'u cɛsiri diinɛ fɛ k'u cɛsiri u ka jamana bonya fɛ inshallah. Nin kɔrɔfɔ in tɛmɛnen kɔfɛ a kɔni ye weleweleda min kɛ ani laɲini min b'a la ka ɲɛsin alisilamɛw bɛɛ lajɛlen ma i n'a fɔ san o san a y'a jira k'a fɔ ɲina mawuludu ale bɛna bonya kosɛbɛ ka tɛmɛ san tɔw ta kan. An bɛ dugawu de kɛ Ala ka nin don kofɔlen in fara an si kan. Ni ne bɛ dansigi kɛ bi Donkibaru la foli ani tanuni an bɛ o di aw ma sanga n'a ka waati a b'a ka cɛw dabilali min kɛ ka aw wakili don mais Amsatou Jabaranin na an tɛ sɛgɛn aw foli la k'an bɛ an bɛ o bolo da aw ye a k'an bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.